أشرقت نفسي بنور من فؤادي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتوي لسنة جرا مي يرماجو يرجمدولا مي كلام الشيخ زايد لأنه الشيخ زايد مي كلام كي لا الحمد لله أن كان كبر كبار سورة بروكو سانفه عليني أنتيرو فنافه نحن فورماسيون سوي الحمد لله فراتوغا منا أكيرا بتوغا كلنا formation lafiya sɔrɔla kɔnɔ dɔnniya sɔrɔla kɔnɔ wasa sɔrɔla kɔnɔ an nana logiciel min kalan alhamdulillah an caman ye faamuya sɔrɔ an caman y'a dɔn k'a fɔ ja mɔgɔ bɛ se ka kalan kɛ ka sɔrɔ hali gɛlɛya t'a a kɔnɔ an ye o nafa caman sɔrɔ a la ka d'a kan logiciel minnu an y'a kalan kɛ alhamdulillah i bɛ se ka dɔnniyaw télécharger cogoya min na ka se ka yɛrɛ nafa n'a ye diinɛ binakun kan walima science wɛrɛw binakun kan hali ka taa se français ma min bɛ anw arabu kalandenw yɛrɛ sɛgɛn kosɛbɛ an y'o bɛɛ lajɛlen faamuya sɔrɔ a kɔnɔ ka taa se dɔnniya wɛrɛw caman ma denmisɛnninw bɛ se ka ɲɛnajɛ sɔrɔ ɲɛnajɛfɛn sɔrɔ telew la tele minnu ni video minnu n'o b'a lajɛ n'o bɛ se ka kalan sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni kulonkɛfɛn wɛrɛ ye n'o bɛ nafaba sɔrɔ a la an y'olu bɛɛ ye wa maakɔrɔw bɛ kalan k'a daminɛ primaire fo ka taa se université ma olu bɛɛ bɛ a kɔnɔ alhamdulillah an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn groupe ni mɔgɔ minnu ye nin baara nin labɛn an b'olu de fo k'u waleɲuman dɔn ka daminɛ président na ka taa se a ka mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma jɛkulu don ala ka se ka jɛkulu nin ka a yiriwa an b'a ɲini ala fɛ ala ka jɛkulu nin yiriwa k'a kɛ maliyɛn bɛɛ ka se ka a faamuya k'a dɔn ka se ka cogoya min na a bɛ se ka don ba la ka se ka o yɛrɛ dɛmɛ ka anw yɛrɛ dɛmɛ yarabi ala ka faamuya ɲuman di bɛɛ ma wa ala ka kalanden bɛɛ lajɛlen bɔ nin kalama ka se ka occasion sɔrɔ ka na nin waleya ninnu ɲɔgɔn ka se ka na ninnu dɔw participer ka d'a kan an minnu ye chance sɔrɔ minnu m'a sɔrɔ temps ko kama an b'a ɲini ala fɛ ala ka a temps nɔgɔya u ye siɲɛ wɛrɛ wa an fana b'a ɲini jɛkulu nin fɛ u kana dan nin ma u ka formation wɛrɛw organiser n'ala sɔnna ma an bɛna assister wa an n'an tɔɲɔgɔnw bɛna a assister ɲɔgɔn fɛ wa an b'a fɔ assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.